bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ni wagati in na ka aw fo kosɛbɛ fɛn fɛn ɲɛ b'an na fɛn fɛn tulo b'an na ni wagati in na Mali kunnafoni TV sanfɛla la ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga aw bɛ yɔrɔ mun na nin wagati in na sa jamukan ni o ye ɲɛfɔli kɛnɛ ale sigira aw ye alamisa o alamisa ka se ka kɛnɛ sigi aw ye mun ni a bɛ ɲɛfɔli k'aw ye jamana kunkanko dɔw fana na mun ni maa caman ɲinalen don a kɔ ni o ye conseil des ministres laadala ɲɔgɔn ye mun ni a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ wagati jan bɔ araba o araba ale lajɛ ale bɛ kɛ jamana minisiriw fo ka taa se jamana yɛrɛ président o fɛ sa olu fɛ jamana kɔnɔna la yan nɔ ɲɔgɔn ye in ni a kɛra kuma caman an ka sɛgɛsɛgɛli ni an ka wulikajɔ kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ faamuyali o tɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ faamuyali mun ni o tɛ sɔrɔ a la an y'a ɲini k'a fɔ ko an bɛ sigikafɔ kɛ sa yaasa ka se ka jɛmukan sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye cogo min na maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na sabula conseil des ministres baara nɔgɔn tɛ conseil des ministres fɛn mun don ni o ye laadala ɲɔgɔn ye sa minisiriw ni jamana ɲɛmɔgɔ cɛ o ye de ka textes ta projet de loi ta ka baara caman kɛ mun ni a bɛ taa jamana yɛrɛ kolosumali ta fan fɛ mun ni a bɛ taa jamana yɛrɛ tagaɲɛ n'a bɛ fɔ a ma ko développement ni a bɛ taga o fan fɛ ni wulikajɔ mun ni a bɛ kɛ jamana marabagaw fɛ sa dɔgɔkun o dɔgɔkun anw kɔni anw bɛna sigi kɛ a kan o kɔfɛ tile kelen o kɔfɛ ni o ye alamisa o alamisa ye yaasa ka se ka faamuyali ko o sɔrɔ cogo min na mɔgɔw ni anw ka se ka a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ o la sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ studio belebele in de kɔnɔ n'o ye Mali kunnafoni TV ale studio kɔnɔna ye an bɛ foli di ka an ka techniciens k'u bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na minnu bɛ ka a to anw bɛ ka ye jabaranin na o kɔfɛ sa laadala ɲɔgɔn ye ni a kɛra kuma o kuma an b'a ye k'a fɔ ko kumaw ni ŋunuŋunukanw ni olu cayara i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ faamuya sɔrɔ a la kunun kɔni laadala ɲɔgɔn ye a kɛra sa ni o ye janvier kalo tile 25 ye san 2023 kunun araba a kɛra sigi in kɔni kɛra sa jamanakuntigi n'o ye Asimi Goyita ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan sigi kɔni a kɛra fɛn bakuruba fila kan fɛn bakuruba fila o tɛ dɔwɛrɛ ye minisiriso mun ni ale ka ca ɲɛsin don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma n'o ye ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ye ale kɔni ye gafe dɔ sigi sen kan sa n'o ye projet ye projet de texte ka se ka a yira k'a fɔ ko signature mun kun kɛra a fɔlɔ sa ni o ye kuma kɛra ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ni ale ye cakɛda ye sa mun ni minisiriso ye mun ka ca ɲɛsin don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma olu kɔni a yirala k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni kɛra an ka jamana ni banque belebele cɛ sa ni o ye banque ouest africaine de développement ye o kɔni ye tigɛ nɔ bila kɛ sɛbɛnna lomekaw fɛ yen nɔ depuis kabini san 2022 décembre kalo tile fɔlɔ o tigɛ nɔ bila in kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ ko a kɛra hukumu kɔnɔna la o ye de sa ka se ka juru sɔrɔ nin banque belebele in bolo ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ k'o ta ka an ka jamana denw sɛgɛrɛ dɛmɛ in sa a bɛna don yɔrɔ jumɛn na o ye Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ périmètre irrigué mun bɛ yen nɔ ni o ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye sa malo bɛ se ka sɛnɛ yɔrɔ mun na ni ji kan ka taga a yɔrɔ la ka se ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati yaasa olu bɛ se ka baara kɛ ka ɲa cogo min na Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ ka sabi o bɛ t'i jɔ miliyari 8 na franc CFA la ni miliyari 8 sa a bɛna ta k'a don Tɔnbukutu ni périmètre irrigué belebele in na yaasa ka se k'a yakubaya baara bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ wagati tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ baara tun bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka kɔrɔ nka samiya sanji ni o nana jiba fali mun kɛra salongo san 2022 la i b'a ye k'a fɔ ji cayalen ka na o de kɛra sababu ye sa ka se ka nin sɛnɛkɛyɔrɔ in ka se ka a fan caman bɛ yen nɔ ka se k'olu tiɲɛ o kɔfɛ jamana marabagaw kɔni conseil des ministres la kunun sigikafɔw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko bi na an bɛ don min na i ko bi u hakili b'a la u ma ɲinɛ a kɔ wara fɛɛrɛ ani dabali o bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka nin miliyari 8 ka sabi n'a taara banque ouest africaine de développement fɛ ka se ka a don Tɔnbukutu ni périmètre irrigué in na ni
ni périmètre irrigué in yɛrɛ ta k'a lajɛ dugu minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kan ka se ka nafa sɔrɔ ka se ka olu ka yɔrɔ a walankata hectare 430 dugu min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Koriume o kɔnɔna la sa hectare 430 o bɛna labaara yen nɔ hectare 430 o bɛna labaara fana dugu min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Dayi o kɔfɛ sa Hamaja hectare 620 nin bɛɛ ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ye i b'a ye k'a fɔ nin baara kofɔlen miliyari 8 a bɛna don nin yɔrɔ ninnu na yaasa ka se ka u ka baaradaw k'olu sabati maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na k'u yɛrɛ balo dugudenw bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ balo ma bɔ kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la k'a fɔ k'i b'a walankata surtout an bɛ wagati min na i ko sisan gɛlɛya bɛ yen nɔ lakanako ta fanfɛla la n'i ko k'i bɛ bɔ ni balo ye fan dɔ fɛ ka taa fan dɔ fɛ gɛlɛyaw b'a la sɔngɔw bɛ se ka gɛlɛya fana k'a d'a kan carburant ni o ye taji ye o sɔngɔ ka gɛlɛn o b'a to ni i bɛ bɔ ni balo ye fan dɔ fɛ ka taa n'a ye fan jan fɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya b'o o la donc o de la jamana marabagaw y'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ni u kan ka don ba la halisa donc u bɛ a ɲini ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa ka se ka olu don ba la nin périmètre irrigué in i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu ni olu b'a kan nin bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka bɔ a kan ni o bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka bɔ a kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na u ko k'u hakili bɛ jamanadenw na ni o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye conseil des ministres o kɛnɛ kan nin fana ye an bɛ se k'a fɔ nin fana ye prévu ye mun b'a jira an na k'a fɔ ko jamana marabagaw u hakili bɛ jamanadenw na u hakili bɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sabula n'i ye Tɔnbɔkutu fɔ i b'a fɔ ko Mali kɔrɔnfɛla wagati janw na maa caman bɛ yen nɔ minnu ye jalaki bolokɔni k'a ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma ka jira k'a fɔ ko nin gɛlɛya bɛ yen nɔ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ développement tagaɲɛ o ta sira fɛ sɛnɛko ta sira fɛ baganmarako ta sira fɛ nin bɛna kɛ caman nɔgɔyalen o fana na sabula n'i ye sɛnɛkɛyɔrɔ ni o ye malo sɛnɛyɔrɔ ye n'i y'a dilan baganw bɛ se ka dumuni kɛ sɛnɛ bɛ k'a la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana nafasɔrɔ sira wɛrɛw bɛ yen nɔ ni o ye mɔni ye olu fana bɛ se ka kɛ a la donc o b'a jira an na k'a fɔ ko baara mun ni a bolodatɔ filɛ nin a bɛ fɔ a ma ko projet de texte a kɔni taara conseil des ministres la kunun ko janvier kalo tile 25 san 2023 an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka a ca k'a kɛ ca yɛrɛ yɛrɛ ka a ɲa ka d'an ma jamanadenw ka a nafa ka a dun musaka mun ni a taara banki belebele in fɛ n'o ye banque ouest africaine de développement ye a musaka a ka taa a taayɔrɔ la sabula jamana in kɔnɔna la yan nɔ fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ fɔ i b'a ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen nɔ a tɛ taa a taayɔrɔ la dɛ ni a tɛ taa a taayɔrɔ la a ka taa yɔrɔ la o de da ka di an bɛɛ la sabula boli bɛ dɔw nɔfɛ an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ k'u ye dunko juguya kɛ dunko juguya kɛlɛ bɛ sen na dɛ an bɛ don min na i ko bi ni m'i kɔlɔsi dɔrɔn a ma nɔgɔn dɛ o tɛ bɔ ne da nka dunko juguya a man ɲi a bɛ jamana segin kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fana gɛlɛya mun ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ o ye de fɛn minnu wari minnu ni u bɛ di ko ka don da dɔ fɛ u tɛ don o da ninnu fɛ n'i y'o waleya ninnu ta k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen kiri minisiri fana bɛ yen nɔ ale tɛ ɲinɛ maa kɔ dɛ n'i y'a ta caw i b'a bila caw a banna o de don donc laadala ɲɔgɔn ye kɔni n'o ye conseil des ministres ye kunun sigi kɔni kɛra nin projet de loi in nin projet de texte in nin taara u fɛ yaasa ka se ka Tɔnbɔkutukaw k'u lafiya baloko ta fanfɛla la ani sɛnɛ mɔni ani baganmara sabula ni périmètre irrigué ni o ye fuga belebele in ye ni a bɛna labɛn u ye a bɛna kɛ sababu ye sa ka se ka nin gɛlɛya ninnu caman bɔ yen nɔ dutigi caman bɛ yen nɔ u na se ka baara kɛ hɛrɛ ani lafiya la cogo min na an bɛ don min na i ko bi a kow ma nɔgɔn o kɔfɛ kuma kɛra fɛn bakuruba filanan mun kan sa o bɛ tali kɛ minisiriso mun ka ca ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma ni o ye ministère de la santé et du développement social ye o minisiriso sa a yirala k'a fɔ ko o direction belebele mun b'olu bolo ni o ye DRH ye ni o y'u ka direction des ressources humaines ye ni o ye mun bɛ tali kɛ
direction mun ka baara ye ka se ka baarakɛlaw ko olu tacogo ni u kilacogo jamana fantan naani olu baaraw jateminɛ o direction in ka ca bɛnnen don ma sa sigi kɔni kɛra o direction in ka baara kan sabula baara belebele de bɛ direction in fana bolo ka se ka baarakɛlaw ta santé hokumu kɔnɔna la ani développement social o hokumu kɔnɔna la ka se k'u cari u tacogo k'o dɔn wa ni k'u cari u kan ka taa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko décret mun taara sa o baara ninnu ɲɛnabɔli koɲɛw la o kɛra depuis san 2010 wagati n'i y'a jateminɛ o ni bi cɛ a ca ni san 10 ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko o décret taara depuis o wagati baarakɛlaw tacogo ni u caricogo jamana kɔnɔna la a ka kan sa bi hakili jagabɔ ka kɛ tuguni ka se ka a jateminɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na olu bɛ se ka o décret mun ni a taara depuis san 2010 o wagati o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na yaasa baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na nin cakɛda belebele n'o ye ministère de la santé a ka caw bɛ se ka kɛ a kɛcogo cɛɲi na cogo min na o de la sa conseil des ministres kɔni sigi kɛra o fana kan ka se k'a yira tuguni halisa k'a fɔ ko baaraw olu bɛ sen na ni kɔni nin bɛ fɛn dɔ yira an na k'a fɔ ko maaw hakili tɛ fɛn dɔ la i b'a sɔrɔ jamana marabagaw ni o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu hakili b'o la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔni n'i ye a fɔ ko jamana jɔli i b'a fɔ ko miiri de k'i miiri fɛn mun kan ka kɛ sini ani sinikɛnɛ sabula jamana jɔ tɛ tile kelen ko ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen fɛ o de bɛ se k'a to ko caman bɛ sabati n'i ye nin wulikajɔ in ta k'a lajɛ ministère de la santé ka direction des ressources humaines yaasa ka se ka ale hakilina fɛɛrɛ kuraw ta tuguni décret kuraw ta tuguni yaasa olu bɛ se ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min na baarakɛlaw ka se ka lafiya ani baarakɛlaw ka se ka cari jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sabula n'i ye santé yɛrɛ ta n'o ye kɛnɛya ye kɛnɛya ale ye fɛn ye sa mun ni maa si man ka kulonkɛ ale la n'i y'a mɛn i bɛ kuma i ka kɛnɛ de n'i y'a mɛn i bɛ sɛnɛ kɛ kɛnɛya don wa n'i y'a mɛn yɛrɛ fana i bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ko laadala ɲɔgɔn ye i ka kɛnɛ de sinon wagati tɛmɛlenw na maa dɔw olu mɛnna ka sɔrɔ u ma kuma o kɛra maa dɔw fana bɛ yen nɔ sa minnu ni u ye ko camanw kɛ yaasa u bɛ se ka bɔ fiɲɛ la cogo min na nka kɛnɛya ye olu bali kɛnɛya kɔni ale de ye fɛn bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɛnɛya jamana ka kɛnɛya a kan ka sabati wulikajɔ mun ni a kɛra a kɛlen filɛ nin sa yaasa ka se ka décret kuraw bɔ tuguni kɛnɛya cakɛlaw olu bɛ se ka kɛ ka ɲa dilan ka ɲa labɛn ka ɲa cogo min na ka cari cogo min na ka baaraw kɛ ka ɲa cogo min na kɛnɛya minisiriso yɛrɛ ka baarakɛlaw ni o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔw ni fɛn fɛn bɛ baara kɛ développement dugu tagaɲɛ ni jamanadenw ka jɛya ni fɛn wɛrɛw la labɛn cogo ɲumanw na yaasa olu kow bɛ se ka sabati cogo min na nin wulikajɔ in kɔni nin fana nin ka ɲi kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye i b'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n'i man kɛnɛ i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ n'i ka kɛnɛ fana alhamdulila donc kɛnɛya in o de ka gɛlɛn donc jamana ɲɛmɔgɔw y'u hakili to u kumara kɛnɛya in fana kan yaasa ka se ka ko dɔw ko olu sabati nka n'i y'a ta k'a lajɛ halisa an ka jamana kɔnɔ yan nɔ belebele kan ka kɛ kɛnɛya la dɔwɛrɛ tɛ k'a fɔ ko cakɛlaw minnu bɛ kɛnɛya caw kɛ baaraw kɛ k'a fɔ ko olu dɔrɔn ka ladonko ɲuman ani u ka kɛcogo ɲumanw olu o bɛ jateminɛ o ka ɲi nka fɛn wɛrɛ bɛ yen o ye belebele dɛ o mun ye minnu kan ka furakɛ ni kɛnɛya minisiriso ta k'a lajɛ a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ nka baara belebele b'a bolo halisa ka se ka lakana boli fan bɛɛ fɛ kɛnɛya ta fanfɛla la sabula maliden fanba bɛɛ si man kɛnɛ bɛɛ b'i sen kan mɔgɔ si man kɛnɛ wa n'i ye kɛnɛyasow caman ta k'a jateminɛ gɛlɛya b'u caman kɔnɔna la surtout jamana kɛnɛyaso fo ka taa se privéw ma
gɛlɛya b'a camanba kɔnɔna la wulikajɔw senfɛ tiɲɛ yɛrɛ la minisiri a ka malikura taga sira la a ye kuma dɔw fɔ minnu ni o b'a yira k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔw kɛ yaasa ka kɛnɛyaso fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni u tɛ règle kan ka se ka olu bɛɛ bɔ yen nɔ te conseil des ministres kuma yɛrɛ o ye ne yɛrɛ ka kuma ye ni gɛlɛya b'i ka kɛnɛyaso la ni papier t'a bolo minisiri bɛ wuli ka u minɛ o kɔni o y'a ka hakɛ o fana o ka ɲi wulikajɔ kan ka sabati sanga ani wagati o de la i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laadala ɲɔgɔn ye mun ni a bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun fɛn bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɛfɔ nin kɛnɛ in kan fɛn o fɛn dɔgɔkun kibaruyaw a bɛɛ lajɛlen de kan ka fɔ nin kɛnɛ in kan o kɔfɛ sa ministre de la santé ale kɔni ye ladɔnniyali kɛ sa ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko coronavirus ko ale yakubayara tuguni dɔgɔkun tɛmɛlen in kan n'a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ ten tɔ ni o ye bana jugu ye sa mun ni a kun kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ datugu k'a kɛ yɛrɛ maa si tɛ se ka bɔ ka t'i ka sanni kɛ i sagona jamana la ka segin i sagona wagati la a y'a sɔrɔ minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ olu tora yen a y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ b'u fɛ olu tor'u ka so a y'a sɔrɔ minnu ka feerefɛnw bɛ port la olu tora yen a ye gɛlɛya se mɔgɔw ma o coronavirus ko an ka hakili to a la k'a fɔ ko a bɛ jamana kɔnɔ halisa ko n'i ye testiw ta k'a lajɛ maa minnu ni olu sɛgɛsɛgɛra a yirala k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in ta ko o cayara ni dɔgɔkun tɛmɛlen in ta ye président de la transition n'o ye Asimi Goyita ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko halisa maaw k'u hakili to u yɛrɛ la mesure barrière ko k'a respecter o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ mesure minnu ni a fɔra mɔgɔw ye tagabolo minnu ni a fɔra mɔgɔw ye jɛya waleyaw kan ko k'olu matarafa yaasa maaw bɛ se ka kisi nin bana in kɔlɔlɔ ma cogo min na sabula anw ka jamana in kɔni bana tɛ a bɔra fan wɛrɛ de fɛ an t'a sugu dɔn a nana cun an kan yan nɔ janfa don wa mun don wa anw kɔni t'a dɔn n'a ma ɲa k'a fɔ ko a ko bɛ ten jamana ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la o fana y'ale ka fɔta ye nin kɔni nin de kɛra conseil des ministres yɛrɛ la bakurubaw ye an y'a fɔ cogo min na ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ale ka nin waleya fo ka taa se ministère de la santé ma et du développement social o waleya fana kuma kɛra ni bakuruba fila de kan conseil des ministres la nka n'i ye conseil des ministres yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye ladala ɲɔgɔn ye mun ni a bɛ kɛ jamana kɔnɔ araba o araba jamanakuntigi n'a ka minisiriw fɛ nin conseil des ministres ni lajɛ belebele in n'a fɔra ko bakuruba fila dɔrɔn k'o de bɔra a kɛnɛ kan kuma dɔw la maa b'i yɛrɛ ɲininka yala tɔw bɛ min yala est-ce que baara kɛra dɔgɔkun tɔw kɔnɔ wa baara minnu kɛra dɔgɔkun tɔw kɔnɔ olu ma se fɔli la jamanadenw ye de dɔgɔkun nataw la projet wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka fɔ o ma caya de projet ta ma caya de ɲininkali kan ka kɛ ani bɛɛ lajɛlen ɲininkali sa maa bɛ se ka i yɛrɛ i hakili jagabɔ fɛn minnu kan yaasa ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u interpeller halisa k'u wele ka taa halisa baara ma sabula n'i y'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen mun kɛra minisiriso kuturu k'a daminɛ minisiri la ka na se directeur régional ma ka na se directeur de service ma ka na se fo dugu ma fo plantɔ ma ko waleya ba ma kɛ dɔgɔkun kɔnɔna la mun bɛ se ka yira jamanadenw na mun bɛ se ka fɔ jamanadenw ye k'a fɔ ko nin majɛ in de bɛ yen nɔ don n'a nataw la an bɛ fɛ nin de ka kɛ don n'a nataw la nin bɛna kɛ a ka gɛlɛn dɛ minisiriso 20 ani kɔ tɔw bɛ mun na o ɲininkali bɛ yen ani si tɛ baasi ye baara ka kɛ a kɛcogo la o la sa an b'an ka ɲɛmɔgɔyaso fo n'o ye Mali Kunnafoni TV ye ka techniciens bɛɛ lajɛlen fo an ka caméramanw ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na fɛn fɛn ɲɛ b'an na a balimakɛ Cheikh Umar Sidibe ale de kun bɛ ka nin jɛmukan in k'a présenter aw ye ɲɛmaayaso ka hukumu kɔnɔna la k'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn dɔgɔkun nata